Fala bamananw ko ko ni maa min y'i cɛsiri ni ɲamaku fu ye kana to tile ka bɔ k'i to yaala la. Fala ye i b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ yan hakili jagabɔlaw ani kuma dɔnnaw u ko n'i kɔni ko ko finikolon kɔni ka kɔnɔ ta dɔrɔn Fala ye k'a bɛ wolo min na k'o ye gari de ye wa ɲɛ ka di tigɛra cogo o cogo a jatigila o ye kɔlɔsilikɛla ka so ye. Kɔlɔsili senfɛ ko jateminɛ senfɛ ka toli ni tanuni ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma Fala ye armée an n'ale de don bi baara kɛcogo ɲuman baara taabolo ɲuman miiriya ɲumanw sigili sen kan armée min bɛ wele su ni tile sabula Fala ye an k'a perepere latigɛ bɛɛ lajɛlen ye maaw k'a faamu armée kɔrɔ ko forces armées du Mali o kɔrɔ e maa o maa ne marafa b'e bolo jamana tɔgɔ la i kɛra zofɛrɛ ye sa o i kɛra douane maa ye o i kɛra sapeur pompier ye o i kɛra polisi ye o i kɛra garde ye o i kɛra gendarme ye o armée de terre o armée de l'air o armée fɛn o fɛn Fala ye nin bɛɛ lajɛlen olu de tɔgɔla kuma b'an bolo bi sɔgɔmada in na yaasa maaw ka se k'a faamu Mali jamana an binna degun kɔnɔ a mɛnna waati gɛlɛmanw nana ye an fɛ yan hakilila k'a fɔ waati dɔ la jamana dɔw tun b'a fɔ an ka sɔrɔdasiw ma ko olu bɛ boli Fala ye ko in nana danganiya min kɛ ka walankata ka se yɔrɔ caman na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko jaja ko min bɛ senna a janfan kɔnɔ ka du an ka bɔ janfan kɔnɔ an ka bɔ jalakili kɔnɔ an ka bɔ maaw tendegelimali kɔnɔ Fala ye an yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ an k'o bolo da furancɛla fanga sɔrɔdasi cɛ 4 fo 5 ma olu ye fanga ta waati min u ko k'an k'a lajɛ an ka k'an yɛrɛ ye n'an bɛ k'an yɛrɛ ye k'an sɛbɛn an yɛrɛ kolo la Fala ye o fɛɛrɛ bɛ kɛ cogo di diɲɛ kɔnɔ bi maa si tɛ se ka maa to ye i ka wuli i yɛrɛ ye ten o la sa olu y'a yira k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ye u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan jamana bɛ se ka lakana cogo min fɛn o fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ bi Fala ye a fɔ ko armée koyi wari tali ka taa n'a ye jamana kɔ ka armée ka taa maaw minɛ n'u ye bingali kɛ armée ka kɛlɛ kɛ armée ka formation kɛ armée ka basigi ɲini armée ka taji la na armée Fala ye min ye maa minnu fana bɛ yen n'olu caman de bi sa an ka jamana kɔnɔ kɛlɛdagaw la o ye armée ye tuguni wulikajɔ ni cɛsiri su ni tile o ti ka dɔbɔ baaraw la Mali armée bilama Fala ye a ka dɔgɔ armée min bɛ yen i bɛ kɛlɛ la i bɛ labɛn na i bɛ cɛsiri la i bɛ maakurata la yaasa ka se k'i faso lakana o waati de la a nana ye k'a fɔ ko nin ni kuma misɛn ti ɲɛ koyi anw ye parti politique ye anw kuntilenna ye nin ye droit ko ta code ko ta Fala ye sɔrɔdasiw y'a yira sa ko k'o bɛɛ to kɛrɛfɛ an ka partiw bɔ a la fɔlɔ baara min b'an bolo an k'a lajɛ an k'a sigi sen kelen kan n'i y'a ye maaw da delen no bi n'i y'a ye maaw tɛ kuma bi n'i y'a ye maaw sɔnnen no furancɛ fanga ye bi Fala ye a fɔ armée wulikajɔ kɛcogo baara kɛcogo kɛlɛ kɛcogo ɲɛdɔn kɛcogo ferekete nana ka kɛ degun ye ka ɲɛsin an ma armée yi wuli k'i jɔ Fala ye o de la n k'i ma n ko a so ta ye fɛn 3 ye ne ta ye 1 pe fɛn bɛ fɔ nka Mali armée ale to yen waati dɔ la i bɛ se ka kɛ Mali man di ye i tɛ Mali fɛ nka Fala ye kɛ armée fɛ waati dɔ bɛ kɛ i ka politique kɛcogo i ka kuntilenna kɛcogo bɛ se ka kɛ i dusu bɛ bɔ nka armée sen bɔ o la Fala ye e bɛ yen o e tɛ yen o i nana o i ma na o i tora kɔ kan o i ye fɛn o fɛn kɛ o armée de bɛ yen o de la armée kan ka kɛ jɛkulu ye Fala ye jɛkulu min bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ sabula olu bɛ bɛɛ lajɛlen kama bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min o baara in nana gɛlɛya Fala ye waati dɔ la fo maaw tun bɛ n'u denw sama ka bɔ sɔrɔdasiya la yan sabula faali cayara bingali cayara bi n'o y'a sɔrɔ waati ma jan kosɛbɛ an tun b'an bɛ duguw cira sow cira minɛnw cira Bamanciwale kɛlen don ka min ye an ka jamana sɔrɔdasiw sigiyɔrɔw bɛɛ lajɛlen minɛ alihamudulilayi bɛ se ka fɔ bi nka an m'a fɔ a banna dɛ degun bɛ yɔrɔw la Bamako ka taa Kayi bi Fala ye yɔrɔw bɛ yen Bamanciwale ni Jogawale kabaw kɛlen don ka t'u jɔ yen Bamako ka taa min ye Ɲoron bi n'i sera Torodokaw fɛ yen ani Jumara ni ɲɔgɔn cɛ Bamanciwale kabaw bɛ maaw jigin ka bɔ mɔbili kɔnɔ Segu mara la ala anw yɛrɛ ka duguladenw n'o ye Dogofirikaw ye u y'an wele k'u kun sigalen no surɔ mugujugu dɔ kɔni taara pɛrɛn n'u ka drone kamikaze maa dɔw joginna ko senfɛ kunungo Fala ye nka o bɛɛ la armée ye fɛɛrɛw de sigi tajiko gɛlɛya nalen wuli 22 septembre ɲɛnajɛ kɔfɛ cɛbaw de taara ka Mali marabolow d'u ma u ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ wolomasiri tabaw ka dankan Fala ye ale y'i kɔ a don jamana cɛmancɛ a n'a tilebiyanfan na o y'a sɔrɔ a bɛ kalo 5 bɔ min ye gendarmerie directeur ye ale bɛ baaraw la Famukɛ taara ka fuga kɛnɛ k'o di ale ma
bolofaraw ni nɔnfɛnw fana bɔra yɔrɔ caman fɛ basigi ni lafiya ka se ka ko sigi sen kan an y'an t'o la armée nana ye a ko tɛ ban a tɛ tigɛ fala ye u ye mɔnɔ bɔ ka jɛkulu kura wɛrɛ sigi sen kan tuguni n'o ye brigade rapide ye o cɛden fɔlɔw bɔra filananw bɔra sabananw bɔra wa naaninan yɛrɛ sen fala ye yɛlɛma donn'olu ta la koyi a tɛna da pankuru ni kɛlɛkɛcɛw dɔrɔn ma sanfɛla la tuguni min ye dugumana ye ka kɛ o masa ye ndigiɲɛ wo min ye bamacɔni jugu wale ka bɛ taa don dugu o dugu kɔnɔna na k'u sama ka bɔ n'u ye basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min mara kɛcogo mara taacogo jamanadenw sigicogo mɔgɔw bɛ ka laɲini min kɛ bi a ko kura bɛ nale fala ye maa caman bɛ ka degun caman fɔ yanni marisi kalo cɛ baara min bɛ sen na u bɛna a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a baaraw bɛ sen na an ka tumutu taa senfɛ fala ye ani sɔrɔdasi denmisɛnninw kumana ani sɔrɔdasi ɲɛmaaw kumana ani sɔrɔdasiw ye ɲɔgɔn ye kɛnɛjalan ka baara min bɛ ka kɛ bi an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o kalanso minnu sigilen don bi ni cɛ denmisɛnninw bɛ ka bɔ a kɔnɔ fala ye ala si kɔrɔbalen o ye san 19 ye wa u labɛnnen don k'u ni di u faso ma anw de kan ka se ka u dɛmɛ fala bɛ min f'i ye diɲɛ kɔnɔna na bi hinɛ tɛ yen makari tɛ yen nka armée fɔrilen don o tɛ yen nafolo bɛ n kun o tɛ yen f'i n'i ka jamanadenw de ka bɛn o de la min ye jamanakuntigi ye a ko ka malidenw bila fɛn bɛɛ lajɛlen cɛmancɛ la u ka lakana u ka lafiya wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka kɛ jamanadenw ka se k'u yɛrɛ ye jamana baara la fala ye o baaraba caman sigira sen kan dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli maaw ka bolominɛw la kɔlɔsili min ye maaninfinw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min nin baara ninnu caman kɛra nka bi an b'a ɲini u fɛ dɔ ka fara a ka fala ye dɔ ka fara a ka munna maliden de bɛ ka caya dɔ ka fara a ka munna malidenw mago bɛ ko la wa telimanw fala ye dɔ ka fara a ka munna se dɔw b'u ye bi k'olu fana bila sen kan baara ninnu ka se ka kɛ ka ɲɛ o hukumu de kɔnɔna fala ye an ka wolomasiri taba minnu bɛ yen n'olu bɛ Gawo mara la ni général Masawule Samake général brigade b'olu kunna u taara Labɛnzanga fala ye Masawule n'a ka cɛ dɔw n'o ye dugukoloko maaw ye Mali ni Niger dancɛ la u ye munumunu salo kɛ yen a taatɔ min ye Gawo kɛlɛdagatigi ye secteur 1 ni o ye colonel Seydou Sanogo ye a n'o taara ɲɔgɔn fɛ fala ye yaasa ka t'i ɲɛda kɛnɛ kan n'o ye Labɛnzanga dugu n'a taabolo bɛɛ lajɛlen ye baara bɛ ka kɛ cogo di wolomasiri tabaw fɛ min ye kɛlɛdagatigi ye ci min don a da la n'o ye baro kɛlɛtigi ye ka t'o f'u ye ɲɛ aw jɔyɔrɔw bɛ min aw bɛ kɛlɛ kɛ cogo di ni jugu nana a b'a kɛ cogo di jɔnni bɛ lakɔlɔsili kɛ jɔnni bɛ wulili kɛ fala ye wa min ye Tenza Watɛni ale ni Labɛnzanga ninnu fanfɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Kidali mara la nin bɛɛ lajɛlen bɛ Mamadu Masawule Samake ale ka yamaruya kɔnɔna na o la sa kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ yen n'olu mɛnna Labɛnzanga sɔrɔdasiw tɔgɔla fala ye a y'olu kurakuraya han sɛgɛnnafiɲɛbɔ a bɛ kɔmɔsɔrɔko k'an ja k'olu ka t'u sɛgɛnnafiɲɛ bɔ baara olu kana dɔwɛrɛw kana u nɔ na Masawule n'olu cɛdenw nana ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Labɛnzanga général k'u ma a ye aw hakili to aw yɛrɛ la fɔlɔ a k'aw hakili to aw ka sigida maaw la bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn ni baara kɛcogo ɲuman ni ɲɛmaya bonya min bɛ sɔrɔdasiya kɔnɔ Masawule ko k'u taala ye fala ye wulikajɔ ni cɛsiri u ka se k'o fana fara u boloda la su ani tile u ni dugudenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o de bɛ kɛ u sinsinnan ye a ye foli ta n'u ta ɲinisi fana u ka dugudenw ma fala ye min ye dugu ɲɛmaaw ye a taara olu fɛ n'o ye dugutigilakaw ye ka t'olu masala olu yɛrɛ fana ko wolomasiri tabaw bɛ baara min na bi k'u nisɔndiyalen don Mamadu Masawule Samake ko baara min n'a y'a ye Labɛnzanga a kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan o kɛcogo ɲɛna nka ko yaasa a ka ɲɛ u ka dɔ fara timinandiya ni sɔmijunan kan ani lakɔlɔsili fɛn o fɛn bɛ yen u kana kɛ bolo kɔfɛ ko ye u k'u hakili to u yɛrɛ la balakacun o kana ye ko la kɛnɛ ninnu kɔnɔna fala ye Masawule y'o kɛ cogo min Sajo Kamara ye welewelema bila fala ye nin san daminɛ in na wolomasiri taba fɛn fɛn bɛ yen fɛn fɛn bɛ dagaw kɔnɔna na fɛn fɛn bɛ yɔrɔw la ka ci kɛrɛnkɛrɛnnen c'u ma o ci an n'o ko to dogo la Modibo Kone service de renseignement directeur fala ye a ye nkamu gosi baara kan ka kɛ cogo min sankura kuntilennaw sankura taabolo baaraw kan ka sigi sen kan cogo min ka kɛ ni général d'armée Asimi ka yamaruya ye a y'o danganiya ta k'o ci a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen ma fala ye nin cɛ in kan ka fo nin bɛ ka baara min kɛ bi an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala k'a ta fanga ko a la parce que i b'a dɔn ko service de renseignement baara a ka gɛlɛn fala ye n'i filila dɔrɔn i bɛ tiɲɛni kɛ
wa olu dun fana fɛ yen lakɔlɔsili de barika ka bon olu fɛ yen donc bi u ye yɛlɛma min don u ka baara la n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen n ye min f'i ɲɛna kunun o don dɛ n'i y'a mɛn ko service de renseignement an bɛ général de corps d'armée Modibo Kone fo don o don fala ye cɛdenw de bɛ a bolo musow de b'a bolo minnu bɛ masiw kunna minnu bɛ telefɔniw kunna minnu bɛ bangiw kɔlɔsi minnu bɛ ambasadiw kɔlɔsi minnu bɛ ala anw dugudenw bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi an ka taa ni ka segin n'an ka kow kɛcogo la fala ye a jama de ka ca donc an b'u fo sɔrɔsiw maaw ɲɛjɔ ye kun jumɛn na fala ye sabula jigisigi dɔ nana o kun tɛ an bolo an ka dugawu kɛ an ka k'an faso fɛ an ka na dɔwɛrɛ fɛ dɛ an ka k'an faso fɛ yaasa degun min bɛ yen an bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na cogo min nin y'an ka cadeau ye bi sɔgɔmada in na k'a di général d'armée ma Asimi k'a k'o fara a ka baarakɛlaw kan yaasa armée a ye kuntilenna min ta a ye taabolo min ta ni min ma fara a ka fala ye foyi kana bɔ a la an jigi y'u ye wa min ye an jigi ye ala ye an jigi ye u ye